tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci kana Mali kɔnɔ sɔnnɔgɔya la validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka da o kulo kan. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fɔ k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. لبيك اللهم لبيك. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ
ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum لا شريك لك dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma Keba Jalo bi ye juma ye mawuludu ye a don ye bi ye an bɛ septembre kalo la san 2025 septembre kalo tile 5 o ye bi ye Keba Jalo kunu mawuludu kɛra sanjikɔrɔ mawuludu ye dɛ aw ta sera ka kɛ san kɔni ɲɛma jɔla an ka mɔgɔw nana dɛ an ye bulon fa tɛw fo ka naloma sigi da la tuguni dugawu kɛra bato kɛra
an ye k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye san wɛrɛ anw ta kun ye kunun dɔrɔn de a ye retour ta a ye dɛ balontan don a anw ta kun ye kunun ye anw ta banna fo san wɛrɛ sɔgɔmada in na Keba an bɛna na taga seko ni dɔnko ale fɛɛrɛ kɛnɛba min kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ o ɲɛbila baaraw n'o ye salon ye o kumaw kɛra Mamu Dafe ale ni minisiri minnu kan ka jɛ ka baara kɛ u ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in bɛna kɛ cogo di Famara Berete ale na dɔ fɔ an y'o la sanji ko kɔlɔlɔ kɛlen no ka degun min se bi an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min sigilen no la o ye baara min kɛ an bɛna na jira o fana sɛnɛ kan jamana kɔnɔna na sankaw fɛ yen min ye tomiyankaw fɛ yen ye ka taa se bankasikaw ka yɔrɔ ma Keba an n'an da don olu fana ka kibaruyaw la baloko gɛlɛyaw ka taa se sigiyɔrɔko gɛlɛyaw ma ji fana falen no kosɛbɛ Segu ba dangandaw la an na dɔ fɔ o fana na bi sɔgɔma conseil des ministres ale ye a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo sabula min ye araba tɛmɛnen u ma se k'a kɛ u y'a kɛ kunu alamisa Keba énergie du Mali directeur ale falenna Keba u ye directeur kura min ta kuma cayalen no dɛ an kɔni ma sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ nka u bɛ k'a fɔ k'a somɔgɔw bɛ baara kɛ énergie la dɛ a na kɛ a yɛrɛ bɛ énergie fana ɲɛdɔn nka min bɛ conseil des ministres kɔnɔ a ko la an n'o fɔ maaw tulo kan conseil des ministres kelen in fana kɔnɔna na Asa Bajalo ale tun taara taama min na o kɔmasegi baaraw olu ɲɛfɔlen don a kɔnɔna na ministre min bɛ sariya ko kunna notaire dɔ jɔyɔrɔ dir'o ma ɲɔnɔnkaw fɛ yen o fana b'a kɔnɔna na an na tila k'a bɛn nɛgɛ mɔ farikolo ɲɛnajɛ Keba b'a fɔ Aigle ma ko bravo ko félicitations finali an ka groupe in na ntɛnɛn tɛ ani Ghana ni min kɔni sera ka se sɔrɔ o la o bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ n tɛ nin waati na an bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la o tɛ Ghana ye fɔlɔ ye 16 b'ale bolo dugu in tɔgɔ ye di Madagascar tɛ yan olu bɛ 13 la anw bɛ 12 la o tɛ nka an ka kunun sen sara kosɛbɛ Keba a b'an da don kuma na tuguni k'an nata dayɛlɛ tuguni yanni an jigi ka waaro an k'an jija an jigi kana waaro sen ala yɛrɛ ma fara an ka balontan in a taara kɛ barokaw fɛ yen Keba n'a kun kɛra kununko sanji in kɔrɔ a tun bɛ gɛlɛya dɛ a ti bi taba an kun tɛ tura kɔni an bɛ e ka Keba la sa a bɛ se sa yɔrɔ balontan na cogo di e ba e ɲinɛna mɔgɔ ninnu voisin ka stade sanji ye min sanji ye min kɛ voisin ka stade la e m'o ye de stade Ado e m'o ye stade Ado e y'o ye kɔni donc jaabi minnu fana sɔrɔla farafinna t'a la sa an na olu dɔw di maaw ma minnu b'an bolo kɔrɔ yan sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye ko ala ka san wɛrɛ mawuludu yira an bɛɛ lajɛlen na ni muso ye ne mana fini fɛn fɛn don ko o man ɲi e tɛna ni fini ye n'o don i bɛna ni fini min bɛ ne bolo ne b'o de don dɛ n'i bɛ se o la i bɛna ni fini ye de fini feere kɛ ne tɛ ka harmonie tɛ ne ka fini na i yɛrɛ ka na ni fini ye n b'a harmonie k'a don i bɛna na ni min ni min bɛ don i b'o fɔ n ye an kɔni b'a sogolo ɲɔgɔn kan dɛ nin ye u ye ka maaw ka fini dilen de ye Keba n ka mawuludi fini yanni i k'a fɔ k'a ɲɛna dɛ ko kɔrɔ k'e bɛ fini sugu jumɛnw don tan cogo la ayiwa an ka taa fan fɛ yanni an ka segin ka na nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen walawala Keba ko ni filingono ye kɔnɔ ta o bɛ wolo den min na o de ye gaari ye maaninfin i ka diɲɛnabɔ a ka se ka mago ɲɛ i ye i k'i jija i ka kɛ maa ye Keba n'i kɛra maa ye i bɛ k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ i b'i yɛrɛ nafa ka du nafa ka sigida nafa ka sokala nafa ka jamana ka sɔrɔ ka o nafa bi diɲɛ kɔnɔna in na Keba
ama nyere ɲininga o anw ka jamana bɛ ka taa sira sugu jumɛn fɛ fɔlɔ sabula n'i ye an ka kow bɛɛ lajɛlen jate minɛ a bɛ n'a fɔ bi anw y'an ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen ta ka na n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ fɔ min ti fɔ min ka ɲi min man ɲi min da kan ka don min na min da man ka don min na anw nana n'a bɛɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ maanifin n'i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ a ɲini i k'a ɲɛdɔn fɔlɔ i ka sɔrɔ ka don a ko la anw bɛ fɛn caman kɛ kuma tɛ denmisɛnninlakaw ani musow nin waati in na fana an y'a ye ka fɔ an ka diinɛtigiw fana donnen don a la kɛba an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la n'o y'a sɔrɔ anw bɛ ka waaju de walima n'an bɛ ka kɔrɔmatigɛ de walima ni mɔgɔw sigilen don ka ɲɔgɔn kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛ bɔlɔlɔ sira a bɛ ka mun ɲɛ anw ka jamana ye bi n'i ye hali a sɛbɛn kɛba ko n bɛ mali fɛ n'i ma farati o tile u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ i fa n'i ba nɛnini na wa a bɛ k'e ɲɛna sa ko jamaba de bɛ k'e nɛni k'a sɔrɔ maa damadɔni n'i taara don k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko a ye nin ɲɛɲini n ye i tɛ foyi ye maa damadɔni olu de bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko jamaba o de bɛ k'i nɛni o de bɛ k'i dɔgɔya o de bɛ k'i buruja o ka tɛmɛ ka bɔ yen a ka kan nin waati in na diinɛ bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ u k'a lajɛ u yɛrɛ ka bɛnkanw u k'olu sigi sen kan ka kow don bɛrɛ la nɔ tɛ n'a fɔra ko ka ko to kuma tɛ silamɛ diinɛ waajulikɛla denmisɛnninw olu caman bɛ fɛn min na bi an ka kunnawolo t'a la dɛ nin waati in yɛrɛ ka fisa dɔɔni nɔ tɛ waati dɔ tɛmɛna don o don kɔrɔmatigɛli don o don bɔ ni ɲɔgɔn ka kuma kɔrɔ ye don o don dɔ bɛ dɔ bila dɛfɛ kɔnɔ wa don o don o ko kelenw de bɛ sen na anw ka jamana kɔnɔ silamɛ diinɛ dun taabolo ka ca ɲɛmaa b'a bɛɛ lajɛlen na min ye sariyaw b'u kɔnɔna na o sariyaw tigiw o ɲɛmaaw olu bɛ min keba n'i ye bɔlɔlɔ sira ta bi hali a dan anw ka togodalamaw ma olu bɛɛ lajɛlen faralen don kow kan bi ko min bɛ maa siran kosɛbɛ keba sɔgɔma n'a y'i ja e ka jani dɔ ta ten dɔrɔn i k'a ci e kelen yɛrɛ k'a dilan i k'a ci dɔrɔn yanni wula ka se maa 100 b'a ja kelen ci e ma k'e ma nin ye wa anw yɛrɛ ko anw ka basigi ka na anw ka lafiya ka na nka anw yɛrɛ kɛlen don tasuma jukɔrɔdon b'a ye tuguni bamanci wale juga wale kɛbaw olu b'u ka laseliw kɛ u kɔkɔrɔdɔbaw b'a fili anw fana ka mɔgɔ bɛ tila k'o ta tuguni k'o yari ɲɔgɔn kun ka tila ka ɲɔgɔn ɲininka k'e ma nin ye wa a kuma ka ɲi wa a ma ɲi wa tiɲɛ don wa n ka hakili sigi k'a jateminɛ fɔlɔ yanni k'a bila mɔgɔ kun o tɛ anw ta la dɛ maa ka nimero b'an bolo an b'a ci a bɛɛ ma an bɛ tila k'an jɔ tuguni ko a ko bɛ ka maaw jatigɛ e yɛrɛ farala maaw kan mun bɛ maaw jatigɛ nin yɔrɔ in f'an ka nin jateminɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ tiɲɛ don bamanci wale kɛbaw b'u ka baara kɛ tiɲɛ don u b'u ka kibaruya diw kɛ tiɲɛ don u b'u ka laseliw kɛ kulu minnu b'u bolo n'a danna olu ma a tɛ se fan bɛɛ fɛ kɛbakunu ko u ye an ka donita mɔbili dɔ o jeninen ta k'o yira maaw la k'o waleya bɛ ka kɛ Kayi sira kan n'i ye jolita mɔbili yɛrɛ so tigiw ɲininka kɛba olu b'a f'i ɲɛna ko olu ka mɔbili yɛrɛ ma bɔ ka taa o sira fɛ yɛrɛ nin wagati in na n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ja min bɛ ka bɔ donita so in mɔgɔ yɛrɛ dabali bannen don k'a fɔ ko nin bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma nka n'i y'o fana ta k'o lajɛ kɛba i bɛ taa sɔrɔ maa 2 o de kɛlen don k'a kɛ caman ye k'a bila ka taa fan bɛɛ fɛ a bɛ se anw fana kelen fɛn fɛn ma tuguni anw fana bɛ tila k'a ci bɛɛ lajɛlen ma an bɛ tila k'a fɔ tuguni ko mɔgɔw ja wulilen k'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔw ja wuli sɔrɔdasiw b'u ka kɛlɛ la sɔrɔdasiw b'u seko la finitigiw b'u seko la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bi na wulikajɔ ni cɛsiri la an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min a n'an dɛmɛbaga olu b'u se la don o don e bɛ bɔlɔlɔ kan i ka crédit san i ka forfait san e tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ ka terroriste ka fɛnw ta
olu ka majamukaw u ka lafasakaw u ka communiquew k'olu cici maaw ma aw fana b'o cici ɲɔgɔn ma ka tila ka ɲɔgɔn ja siran ka tila ka ɲɔgɔn ja wuli ka tila ka balaka cun k'o don ani siranna don maanifin kunkolo la wa anw kelen de bɛ tila k'a fɔ tuguni ko gouvernement kan ka baara kɛ tiɲɛ don gouvernement jɔyɔrɔ bɛ baara in na nka anw minnu yɛrɛ ye jamanaden ye jɔyɔrɔba de b'an na bi nin ko ninnu na n'an ye fɛn fɛn ye an k'a ko kɛ ni hakilisigi ye min y'a cɛ ma a y'a ci kun dɔ la laɲini dɔ bɛ a la a b'a fɛ fɛn dɔ ka sigi sen kan ni e y'a dan i ka yɔrɔ la i m'a ci maa ma i y'a bɔ i kun o de ɲɔgɔnna tɛ fɛn o fɛn bɛ yen aw minnu ko ko aw ta ye ka se ka jamana dɛmɛ ka jamana kisi aw man ka kɛ o yakubayaba ye kuma dɔ la ala fili bɛ an yɛrɛ kunnafonidila dɔw sɔrɔ keba an bɛ taa ninnu ka kumaw ta ka na k'an b'a ɲɛnafɔ mɔgɔw ɲɛna k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ ka u dɛmɛ u ka baara la maaninfin dɔ ye kuma dɔ fɔ a kuma man ɲi maaw man k'a kuma mɛn e yɛrɛ min ye kunnafonidila ye e bɛ tila ka t'o ta a ye karisa ka nin fa in lamɛn a y'a ka nin fa in lamɛn k'e bɛ n'a kɔ kari i bɛ ka min kɛ o ye k'a tigi dɛmɛ a ka baara la sabula ale ka laɲini ye o ye e bɛ k'o sabati e min yɛrɛ ko k'i b'a fɛ ka ɲuman kɛ i bɛ taa golo sira fɛ o de la anw kunnafonidilaw fana kan ka hakili to o yɔrɔ la parce que i bɛ terroriste dɛmɛ a ka baara la mun na e y'a kumakan ta e y'a ka ja ta e y'a ka waleya jugu ta e ko k'e bɛ fɛ k'a kɔn e dun bɛ k'a yira a yirali senfɛ ale ka laɲini e bɛ k'o sabati k'e yɛrɛ ye kunnafonidila ye activiste u caman b'a kɛ nin baara ninnu bɛ senna bi o bɛɛ kɛrɛfɛ fana kɛba dɔw fana ka wajulu yɛrɛ bɛɛ tɛ wuli fiyewu fo ni attaque ni bingali kɛra Mali kɔnɔ olu ka sugu wulilen u b'a bɛɛ bugɔ ka don ɲɔgɔn na i yɛrɛ tɛ taali tafa ni nafa dɔn a la bɔlɔlɔ sanfɛ bi maa minnu kewuyara kɛba i b'olu dɔn minnu y'u ta kɛ feereli ye feereli sanuma min bɛ nafa ɲɛ maa ye minnu y'u ta kɛ ɲinini yɔrɔ ye ka se ka kalan kɛ ka sira d'u denw kɔrɔ k'u ka telefɔniw lakɔlɔsi minnu y'u ta kɛ fana u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ k'a majamu k'a ɲɛfɔ maaw ye ni mago b'u la ka se ka baara kɛ olu caman bɛ yen minnu fana kɛlen don ka jɛkuluw sigi u bɛ kibaruyaw di u bɛ baaraw kɛ u bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ tilennenya ni danaya ni ladiriya kan an b'olu fana fo kebaw ka baara la fili bɛ maa sɔrɔ dɛ nka an ka hakili to a la k'a fɔ an ɲumankɛtɔ an bɛ se ka juguman lase ala an ka jamana ma donc an ka jamanadenw an bɛ min ɲini aw fɛ ni maa maa ye fɛn ci aw ma hali anw kunnafonidilaw kunnafoni min bɛ da an ma kibaruya minnu bɛ s'an ma fɛn minnu bɛ fɔ an ye a bɛɛ tɛ se ka da aw tulo kan parce que i b'a lajɛ mun de bɛ yen n'o bɛ se ka tɛmɛ mun bɛ yen n'o tɛ se ka tɛmɛ nka anw ka jamana kɔnɔ yan bɛɛ kɛra kunnafonidila ye bɛɛ kɛra laselilikɛla ye bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn o fɛn mana na an ka jamana kɔnɔ dɔw bɛ dɔ fɔ a la wa hali u b'a fɔ ko i yɛrɛ sago b'i ka kuma min na kiba n'i y'o fɔ u bɛ t'o ta fana k'o fana yɛlɛma k'i lagosi n'o ye k'i lakari n'o ye k'i mago sa n'o ye k'i mangoya n'o ye o fana ye dɔw fana ka baara ye anw b'an ɲini gouvernement fɛ sa o tigi tɛ kow la jamana in kɔnɔ yan sa wa kiba bɔlɔlɔ sira in a tiktok wo a whatsapp wo a instagram wo a telegram wo a signali wo a facebook wo a instagram wo ninnu fɛn fɛn filɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi kiba jɔn de bɛ ninnu lakɔlɔsi a lakɔlɔsili bɛ kɛ cogo di mun ni mun yamaruyalen don Mali yɛrɛ ka sariyaw fɛ mun ni mun ma yamaruya mun bɛ se ka kɛ sabula bi min bɛ ka kɛ ni fɛɛrɛ ma ɲini a la a b'an ka jamanadenw kunkolo wuli kuma kelen fɔ ko 100 kuma kelen lakalito 100 i b'o ye anw de fɛ yan kiba walahi jamana b'an dafɛ jamana na hali ni ko duguta sira kan k'u taara jan da dɔ ɲɛ jan i bɛ taa ɲɛfɔ procureur fɛ yen i y'o ye yɔrɔ min e kɔni b'o ɲɛfɔ nka e k'anw ka page ta k'a lajɛ attaque bɛ kɛ paf gouvernement tɛ communiquer dɛ anw yɛrɛ de b'a tasuma da dun an bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ko sɔrɔdasiw tɛ foyi ye a kuma nɔgɔman ye o de y'an bɛɛ bolo nka an yɛrɛ bɛ ka mun kɛ n'o bɛ ka jamana segin kɔ k'i sigi k'i ka gouvernement kɔnɔ e ko k'e bɛ fɛ a ka ɲɛ nka e kelen de bɛ tasuma da dun walima diinɛ ɲɛmɔgɔ mana kuma minnu fɔ k'olu ta k'o sangalamaci k'o juguman yɔrɔw bɔ k'o tigɛ k'o fili ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka futinɛ wuli ka kumaw bɔ minɛn kɔnɔ su ani tile an bɛ tila k'an sigi an ka whatsapp n'an ka fɛnw kan tuguni ka tila k'o tila tuguni
n'an kɔni bɛ fɛ a ka ɲɛ bi bɔlɔ m'an yɛrɛ ka kan na dɛ an kana marifa ta nka min b'an bolo a ka jugu marifa ye bi an kana kɛ kɛlɛkɛdaga la nka an bɛ se ka min ye bi a ka jugu ni kɛlɛkɛdagatigiw ye parce que maa hakili sigilen o bɛ se ka min ɲɛnabɔ maa min bɛ yen n'a tɛ taa fan dɔ a yɛrɛ la o tɛ se ka o k'a yɛrɛ ye cogoya si la wa n'an m'an farati an bɛ fara jatigɛ wale kɛbaaw sinsinni kan an ka jamana kɔnɔ ka taa n'an ye kɛnɛ kan an si tɛ fɛ ka se kɛnɛ ma ala k'an n'a cɛ janya. Kiba mena conseil de ministre la kunu alamusa no ye septembre kalo tile naani ye conseil de ministre ale a ka lajɛ kɛ lajɛ min n'o kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale ye kɛnɛ ka ye sa u ye jɔyɔrɔ di maaw ma min ye sariya sɛbɛn dɔw ye u y'olu dɔw ta ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw u y'olu fana dɔw olu lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka kɛ ni sariya kisɛ ko ye sa ministre min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ale ko sa ko notɔriw tɔgɔla sɛbɛn b'an ka jamana kɔnɔ o baara min kun sigira sen kan kabini san ba 2013 san n'o bɛ notɔriw tɔgɔla sɛbɛn ko fɔ sa ko o sɛbɛn kɔni hukumu kɔnɔna na min ye notariya baara ale bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ n'a sigilen don cogo min na yɛlɛma minnu fana bɛ se ka don a la nin waati in na o hukumu kɔnɔna na sa ko ka kɛ ni notariw ka sɛbɛn ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ k'a kɔni ye décret dɔ ta Keba yaasa ka se ka Yusuf Kase k'ale kɛ notɛri ye notɛri min n'a sigiyɔrɔ bɛna bɛn ɲɔnɔ kɔnɔna ma wa Keba notariya baara n'i kɛra ale fo ka t'i sa don dɛ on sont magistrat demain on est avocat on sont avocat on est magistrat nka notɛri ale kɔni ye notɛri de ye dɛ ko sariya u b'o o de fɔ min ye ministre min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya sariya dɔ tali la sariya min bɛna na ni kɛnɛya ani lakana ye baarakɛlaw olu tɔgɔ la baara mun sigira sen kan sa n'o tun ye jamana yɛrɛ ka taabolo ŋaniya baaraw ye k'o sigi sen kan san 2025 san 2029 conseil de ministre yɛrɛ kun y'i tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛn in na juillet kalo tɛmɛnen tile 16 u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min kɔrɔ o senfɛ sa n'o bɛ tali kɛ baarakɛlaw ka lakana an'u ka kɛnɛya la an ka jamana kɔnɔ ko ɲɛbila sariya in kɔni sigira sen kan sa yaasa baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn mana na degun sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la a kɛra baara yɛrɛ accident ye o a kɛra fɛn wɛrɛw ye o a ka se ka don bɛrɛ la ka se k'a ta jate la jate min ni jamana yɛrɛ bɛ se ka o kɛ yɛlɛmani in kɛ kun ye min ye sa yaasa décret kura min sigira sen kan a ka se ka lakodɔn ani kɔrɔlen min bɛ yen k'o bɔ yen k'o falen kura ka se ka bila a nɔ na yaasa baarakɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min jɔyɔrɔko ta fanfɛla la Keba conseil de ministre ye jɔyɔrɔ di maa damadɔw ma ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna sa inspecteur minnu bɛ yen n'u olu kan ka sigi armée yɛrɛ ale ka service kɔnɔna na n'o ye service de l'armée o kɔnɔna na sa colonel major Fakuru Keita ale taara ka kɛ o inspecteur dɔ ye inspecteur général dɔ ye min ye Zumana colonel major Zumana Jawara ale fana taara ka kɛ o ye colonel major Sheikh Hamala Sidibe ale fana taara ka kɛ o ye o fonctionnaire de défense ministre so bɛ diinɛ ni bato kunna o kɛra colonel major Mamadi Kone ye ministre so min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna ale ni sapeur pompier ka ko ale ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen sa n'a bɛ f'o ma ko inspection des services de sécurité ale ni protection o ɲɛmaaya taara ka di maa ma sa o ye contrôleur principal de police Amadou Touré ye min ye colonel sapeur pompier Dramane Diallo ale fana b'o inspecteur la ministre so min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen sa olu bɛ musaka ko ɲɛnabɔ ministre so kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre so min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sa ko o kɔni ka DFM Keba o falenna Sidi Diallo ale inspecteur de service économique ye ale kɛra agriculture DFM ye DFM mun taara ka sigi sa ministre so min bɛ bagan mara ale ni jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ o kɛra Ibrahim Sise ale fana inspecteur de service économique ye n'an bɔra yen sanayɛlɛ kalanso ministre so ale fana ye jɔyɔrɔ di maaw ma n'o ye conseil technique ye
Jibril So ale école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don min ye Kayatu Samake ale fana ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ale kɛra o ye maa min bɛ sa n'o ye directeur exécutif de l'agence assurance qualité o n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso olu ka ko humu kɔnɔna na o kɛra Wateni Jalo ye ale ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don ministre so min bɛ ji ni courant kunna sa ale y'a yira sa ko énergie directeur ko o kɛra Madani Drave ko ale kɔni ye spécialiste ye génie électronique la informatique baarakɛla don ale de taara ka bila min ye Ablaye Jibril Jalo nɔ na Ablaye Jibril Jalo yɛrɛ keba ale kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ de la a ma gɛn dɛ a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ la min bilara a nɔ na o de kuma cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ sisan sa n'o ye Madani ye an bɛ dugawu kɛ baara ala k'a ɲɛ a bolo ministre so min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye chef de cabinet kura ta keba Musa Bambara k'o ye bɛn o sinsinba baarakɛla ye ministre so min bɛ sɛnɛko kunna sa secrétaire exécutif national min bɛ ɲininikɛw kunna sa Jakariya Tarawele ale ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ale taara ka ko ye ministre ka baara bolodalen o hukumu kɔnɔna na sa ministre Madina ni ale bɛ an ka jamana bolimafɛnko kunna ale ni sobaw jɔli ko ale ye conseil de ministre ladonna sa ko farafinna min ye transporteur ye sa olu ka tɔnba min bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ farafinna olu nana minnu bɛ gudɔrɔn ko ɲɛnabɔ siraba ko ɲɛnabɔ olu nana u ka lajɛla Bamakɔ yan septembre kalo tile 25 ka taa bila tile 27 la min ye nin tɔnjɛkuluba in ye sa farafinna tɔn caman b'a kɔnɔ minnu bɛ gudɔrɔn ko kɛ olu de kɔni y'a sugandi Mali sugandi yaasa farafinna an fanfɛ bolo ta lajɛ o kana kɛ Mali kɔnɔna na yan baara in sa a bɛna n'a to min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sirabako la an ka jamana kɔnɔ ani farafinna an fanfɛ bolo la sa sira minnu bɛ yen bi n'olu bɛ maaw bila ɲɔgɔn na ka se ka siraba kuraw dilan ka sirabaw dilan ka ɲɛ ka se ka baara kɛ ka ɲɛ o de la sa u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan siraba ka se ka dilan ka ɲɛ ka mɛn yaasa ka degun bɔ farafinna kɔnɔna na ani gɛlɛya ko ka ɲɔgɔn ye bɛna sigi o kan maa 200 ɲɔgɔn na maa ma falenw na olu kan ka na Bamakɔ minnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sira bɛrɛbɛrɛli ma jamana 15 o de bɛ tɔn in kɔnɔna na olu de bɛna na Bamakɔ lajɛ in la lajɛ in kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don sa ka kɛ ko ye ko min bɛna na to u bɛna falen bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara kɛcogo ɲuman ani ka Mali yɛrɛ fana a ka wale ɲuman k'olu don a ye siraba dilan na farafinna an fanfɛ bolo fɛ ministre min bɛ kalanso kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa ko kalan tɔgɔla don ko bɛna na sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ɲinanta in ye sa o kɔni kɛ kun ye sa bɔlɔlɔ sira ani kalan ka kɛ maaw kunna ka kalan faamuyali kɛ ko o de bɛna na kɛ a ko ye min ye journée de l'alphabétisation in ye keba a bɛna na daminɛ sa nin kalo in tile 8 ka taa bila tile 14 na a kɛ kun ye sa zen ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye marabolo kɔnɔna na kalan ani kalanko la kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw kalan ka se ka dɔ fara olu ka baara kan ani fana ka bɔlɔlɔ siraw k'u sen don a la fɛɛrɛ ka sɔrɔ sa musaka ko fana na yaasa baara minnu bɛna na kɛ u ka se ka kɛ maa minnu bɛ nin baara ninnu fana na sa n'o olu ni bɔlɔlɔbaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baara kɛ kalan sigili la sen kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu fana sigi sen kan olu ka se ka u bolo don ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn faamuya ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bila sen kan min bɛna na to min alphabétisation ko ye a bɛ sigi sen kan kosɛbɛ bɔlɔlɔ fana sanfɛ baara in a bɛɛ lajɛlen bɛ ministre bolo a ko sa ko a don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a bila i kunna ka fɔ k'a bɛna kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen Mali ale kɔnɔna na ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso ko kunna ali ɲinini ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ taama na Japon jɔnjɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Hideo Nushi k'o dira ɲinan an ka maa ma n'o ye an ka kalanfa Ablaye Jimde ale y'o sɔrɔ Japonkaw fɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra utu kalo tile 17 ka taa bila tile 27 la min ye nin jɔnjɔn in ye maa kofɔlen a b'a ka baarabaw la ko dɔn kɛnɛya ko ta na sira fɛ jɔnjɔn in farafinna maa caman mafalen caman o de b'a a la min ye maa minnu ye ɲinini kɛ kosɛbɛ banaw furakɛli ko ta na sira fɛ kɛnɛya ko ta na sira fɛ ko a bɛ tali ko la Japon bɛ nin kɛ san o san yaasa ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ ɲinini kɛ kɛnɛya ko ta na sira fɛ farafinna kɔnɔna na ka se ka u dɛmɛ u ka dɔ fara u ka kɛnɛyaw kan ministre y'a yira sa ko gouvernement kɔni yeli kɛnɛ ka min ye professeur Ablaye Jimde kɛrɛfɛ k'o kun ye diyagoya ye sabula a yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye palibana kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ jɔnjɔn min fana dira a ma a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ta tɛ Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen t'a don k'o bɛ maa nimisi wasa kosɛbɛ a ko la wa Japonkaw a n'olu bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka dɔ fara a ka ɲininiw olu ka halisa ka kɛɲɛ ni jɔnjɔn min ni o dira a ma ye ministre min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛɛrɛ min kɛra an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ min sigilen don baarakɛlaw olu tɔgɔ la
n'o tago tan filanan kɛra Bamakɔ ya k'a daminɛ utu kalo tile 20 ani 3 la sa n'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya tago tan filanan ye jɛrɛ in k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ka bɛn ni utu kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la tile 23 k'o kɛra minisiriw yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kɛnɛ ka sa maa ma falen kɛlen ka baara kɛ ka ban pewu jamana minnu nana sa n'o olu ye baarakɛlaw ka minisiriw ye ka b'u ka jamanaw kɔnɔna na Benin b'o la Burkina Faso b'o la Comore b'o la Mauritanie Niger Sao Tome et Principe Sénégal Tchad ale fana tun bɛ a la u ka baaraw kun cɛla ni laɲini sa laɲini min tɔgɔ dara Bamakɔ la ni ɲɛmaaw sɔnna o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se k'u ka baarakɛbolo k'olu falen u ye Sénégalikaw sugandi olu ka baara minisiri ale ka kɛ u ka observateur ale ɲɛmaa ye baara minnu kan ka boloda san wɛrɛ Gabɔnkaw fɛ u y'o fana dantigɛli kɛ fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan sa u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Tchad ni Gabon olu kɔni taara ka kɛ jɛkulu ɲɛmaa dangan 2 ani 3 o ye u bɛna maa ɲini secrétariat min kan ka sigi sen kan o bɛ se ka o baaraw kɛ cogo min na joona yaasa laɲini minnu ɲinina Bamakɔ olu ka se ka sigi sen kan minisiri min farikolo ɲɛnajɛ kunna ko sa ko min ye baara min bɛ kɛ san o san n'a siɲɛ fɔlɔ kɛra Burkinakaw fɛ n'u b'a fɔ ma sa ko université d'été ka denmisɛnninw k'olu fara ɲɔgɔn kan Saheli jamanaw kɔnɔna na ko ɲinan ta bɛna kɛ Bamakɔ yan AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu b'u yɛrɛ di baaraw ma fu falaki olu de bɛna k'a daminɛ septembre kalo tile 9 la ka taa sa tile 11 ma Bamakɔ baaraw bɛna kɛ sa yɛrɛ di cɛsiri ani AES yɛrɛ sera ka baaraba minnu kɛ ka se ka dɔ fara olu kan hali bi ko in kɛ kun yɛrɛ ba ye min ye o ye ka fasodenɲumanya waleya k'o sinsin sifinnakaw olu la o de la sa cɛncɛn fo ka jamanaw kɔni bɛna nin sigi sen kan fɛɛrɛ in a kɛ kun ye sa hakilina jagabaw ka se ka kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fasodenɲumanya waleya bɛ se ka sinsin cogo min ye jamanaw ye minnu bɛ AES kɔnɔ olu ka taabolo u ka tabiyaw an'u ka maanifinya kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ denmisɛnw bɛ se k'o faamuya cogo min na n'o y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ di faso ma fu falaki ka se ka baarabaw kɛ o bɛ taa sira minnu fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Bamakɔ lajɛ in sa ale ye 2nan ye min bɛna denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u b'u yɛrɛ di baara la fu falaki o maa 300 ka bɔ jamana 3 in kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye Assa Bajalo ye ale ye kɔmasegi baara kɛ sa ka kɛ ni diɲɛ seleke 4 bolofara kɛnɛyako min tun bɛ an ka farafinna jamanaw kɔnɔ n'o ka baara ta ko 75 sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o kɛra utu kalo tile 25 ka taa kuncɛ tile 28 Lusakakaw fɛ Zambi kɛnɛ in ka ye sa a yera ka fɔ sa ko min ye jamana 47 n'o b'a kɔnɔna na olu de kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka na kɛnɛya minisirisow tɔgɔ la farafinna baaraw ye tali kɛ musakako la yɛlɛma min bɛ se ka don dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako la baaraw senfɛ sa a yera ka fɔ ko Mali kɔni ale dɛmɛna kosɛbɛ jamana caman ye a senkɔrɔma don ka kɛnɛ a ka waleya n'a ka baaraw ye o la sa OMS min yɛrɛ bɛ sigi farafinna kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko ɲɛmaa dangan fɔlɔ kɔni taara ka di Mali ma an ka minisiri a y'a yira sa ka fɔ ko kɛnɛ in ka ye welewelema kɛra ka kɛ ni Mali ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka taa se pali bana kɛlɛli ma farafinna kɔnɔna na Mali ka wuli ka jɔ cɛsiri ka bolo ni ɲɔgɔnma kɛ ka ɲɛsin banaw ma bana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ maaw sosoya joona olu kumaw kɛra min ye fɛɛrɛ fana sigira sa yaasa ka se ka banaw ani furaw olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na an ka togodaw la minisiri Assa Bajalo y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na Mali ni farafinna jamanaw fana bɛɛ lajɛlen jɛra ka sa ka yira ka fɔ bana minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ ka an sɛgɛn kosɛbɛ nin waati ninnu na olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na i n'a fɔ polio n'a ɲɔgɔnnaw o baaraw ka sigi sen kan min ye minisiri ye sa Assa Bajalo ale yɛrɛ ɲɔgɔnko minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye jamana 47 ye u jɛra k'ale sugandi k'a ka kɛ ɲɛmaa dangan fɔlɔ ye comité régional OMS bololafara min bɛ sigi farafinna yan o ɲɛmaa dangan fɔlɔ ale ka kɛ o ye san 1 o de dilen don a ma baaraw fana senfɛ sa Assa Bajalo y'a yira sa k'a fɔ ko maliden minnu sigilen don Zambikaw fɛ yen ani cɛncɛnfuga jamanaw ani olu ye ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ sa AES jamanaw olu ka ciden minnu fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se farafinna ani diɲɛ seleke 4 yɛrɛ kɛnɛyako bɛ maa minnu bolo a n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don Mali fɛ nin kɔsa in na k'o bɛɛ lajɛlen da o tulo kan a ko a ka taama fana senfɛ fana ani malidenw yɛrɛ sigira Zambi ka kuma jamanakuntigi ye min f'u ɲɛna n'u taara yɔrɔ yɔrɔ ka se ka laseli kɛ jamana kɔnɔ kibaruyaw ye k'o di bɛɛ lajɛlen ma Assa Bajalo ko o baara in kɛra min ye Assa Bajalo ye a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa bana min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye ko ale kɔni ale ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta kɔni ko a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan o la jamanakuntigi ko sa ko min ye bana furakɛ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi
tangalanw an k'olu k'an taabolo ye fɛɛrɛ minnu bɛ fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yaasa ka bana kunbɛn kɛ an k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na Bamako septembre kalo tile 4 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre national. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Keba kunungo Mali gouvernement ye aka communiqué 79 oke no ye franchara fanga ye u y'a yira sa k'a fɔ keba ni ye balodi yɛrɛ nin tɛ dɛ kana maaw ka balodi fara nin kan gouvernement ka communiqué la sa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye kunungo alamisa Mali gouvernement ko a ye laɲini kɛ sariya ko ta nasira fɛ ka plainte k'o don Algérie ka taa ale juguya la min ye Mali ka plainte ye k'a bɛ tali kɛ Algérie ka tulokungɛlɛya ni a ka ko lawulilen na ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pankuru min bɛ yen ni o bɛ lakɔlɔsili kɛ n'a bɛ bunteli kɛ n'a bɛ gosili kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko drone TZ-98D n'o ye wolomasiri tabaw ta ye ko o de gosira Algérie fɛ mars kalo tile 31 ka dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 Tenza Watanikaw fɛ Kidal ale marabolo kɔnɔna na ka kɛ n'o waleya ye Mali gouvernement ko k'a bɛ hakililajigi kɛ ale yɛrɛ tun ye communiqué min ni o bɛ tali kɛ a ka communiqué 73 na avril kalo tile 6 o kɔnɔna na k'o tun y'a ɲini Algérie fɛ ko komi olu de ko Mali pankuru taara don u ka jamana kɔnɔna na daluya minnu b'u bolo n'o ti bin fiyewu u ko daluyaw bɔ k'o yira olu la min b'a yira k'a fɔ ko Mali a pankuru donna u ka dugukolo kɔnɔ k'u ka dugukolo k'ale sariyaw sɔsɔ gouvernement maaw y'a yira ko min ma sɔrɔ nin ye furancɛla fanga ɲɛma ko ale ka pankuru min ta sira n'o ye Mali pankuru ye ko Algérie y'o kɛ ko ye waleya min b'a yira k'a fɔ ko Algérie ale teriya ban ani Mali cɛ samanciya min bɛ a bolo ka ɲɛsin jamanaw ma k'a y'o de yira Mali la wa fana Mali a ye sariya minnu sigilen don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ maa kana bin maa kan ka diɲɛ seleke naani ka sariya sɛbɛnw to yen k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɔ sariya sɛbɛn minnu sigira sen kan décembre kalo tile 14 san 1974 san diɲɛ seleke naani ale fana ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen farafinna ka keleya tɔnba fana ka sariya minnu bɛ sigili kɛ n'o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ sigili la sen kan a n'a ka pacte min bɛ yen n'o b'a yira ko maa kana taa bin maa kan ko Algérie ye nin bɛɛ sɔsɔ ka i pan nin bɛɛ kunna ca Mali gouvernement y'i sigi k'a kɔnɔ k'a kana n'a ka daluya ye yaasa u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ pankuru in a kisa bɛ cogo min n'a sɔrɔ a yera a ka dugukolo de kan ko fo bi Algérie mana n'o ye o la min ye nin bingali wale min kɛra Algérie fɛ nin damatɛmɛ wale min kɛra Algérie fɛ Mali gouvernement y'o kɔn fo ka se a dan na a kɔni kun ye mun ye o ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ wa Algérie kana bila kun na sabula bamancɔlen juguya wale kɛbaw olu de tun bɛ ka ɲini Mali jamanadenw fɛ wa Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya wolomasiri tabaw lakana ni basigi o bɛ se ka na cogo min na ko min ye dabaliba ko ye nin ko bɛɛ la ko Algérie bɛ nin waleya cɛjugu la a mɛnna ko sabula a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa minnu kɔlen filɛ nin ni Mali tun bɛ k'olu ɲini olu ye bamaci waleyaw ye minnu kɔkɔrɔma donnen don ale Algérie yɛrɛ fɛ o de la sa Mali y'a yira sa k'a fɔ ko dogona tɛ min na fiyewu Algérie jamana yɛrɛ de bɛ bamancɔlen juguya wale kabaw kɔkɔrɔma don ka tila ka sigiyɔrɔ d'u ma ka wulikajɔ k'u bila u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na Mali ka laɲini min kɛlen filɛ nin Cour internationale de la justice la k'a kɛ kun ye kelen pe
tiɲɛ ka se ka fɔ jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki ni ye Algérie daluya minnu b'a bolo ani Mali ka daluyaw u ka taa ci ɲɔgɔn na ni sariya sunba in kɔnɔna na yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta ni bila dɔn wa min ye maaw ye n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ka taa bamancɔlen jɔwale mɔgɔw kɔkɔrɔma don cɛncɛn fo ka jamanaw la Mali gouvernement ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'o kow dabila u ka jɛ u ka baara kɛ o diinɛ ni ŋaniya la yaasa basigi ni lafiya min ye lakana ye yiriwali kuntalajan bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ min na k'u ko k'u taabolo ye communiqué ko Ala ka Mali kisi Ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen tanga a fa sirila kunungo n'o ye septembre kalo tile 4 ye ministre de l'administration territoriale fanga ka kuma lasela général de division Ablaye Maïga docteur premier ministre do commandant de l'ordre national Keba Sorasu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na secteur 4 na motikaw fɛ n'o ye dugukoloko ye u ye nisɔndiya di duguden dɔw ma duguden minnu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛnɛ marabolo kɔnɔna na dugukoloko maaw kɔni taara sa ka taa balo di olu ma yaasa maa minnu tun ye degun sɔrɔ waati tɛmɛnenw na ni bingali kun kɛr'u la utu kalo tile 3 tɛmɛnen olu bɛ se cogo min na ka dɛmɛ sɔrɔ min ye wolomasiri tabaw ye u taara kɛnɛ ka ye sa n'o ye dugukoloko maaw ye ka dɛmɛ ta ka don dugutigiw kabilatigiw maire olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan dugu min bɛ sa jɛnɛ masuruna n'o ye Majama ye o maire n'o ye Mama Kumare ye a y'a ka nisɔndiya yira a ko nin b'a yira ko jamana ɲɛmaaw hakili bɛ olu la mun ka na balo di olu ma tancogo la kuma tɛ nin waati gɛlɛmanba in na k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo maa min bɛ yen ni ale ye wolomasiri tabaw ka coordinateur ye ni ale bɛ ɲɛmaa danganya la nin waati in na capitaine Mamadu Jara ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula nin b'a to maa minnu bɛ bi na n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni baloko gɛlɛya bɛ u la u na nisɔndiya sɔrɔ wa maa minnu bɛ n'olu bɛ degun kɔnɔna na o fana na balo sɔrɔ ka se ka o nisɔndiya ɲɔ malo makɔrɔni o taara ka d'u ma yaasa u k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o o ye wolomasiri tabaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ɲɔgɔnna in u tun y'o ɲɔgɔnna fana kɛ kan min bɛ yen n'o ye Amadou Bokar Bari n'u b'a wele ko Balobo kɛrɛnkɛrɛnnenya Sewarekaw fɛ ko nin waleya ɲɔgɔnna a kun sera ka kɛ yen fana min ye Seware ale kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don sa ka se ka samiya ko la kɔlɔsi ni minisiriso bɛɛ lajɛlen ka maa b'a kɔnɔ ale y'a ka lajɛ kɛ alamisa tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senukaw fɛ n'u jabala ale bɛ yen baaraw bɛɛ lajɛlen la sa u y'a jira sa samiya daminɛ ni sisan kɔni cɛ u ye jateminɛ minnu kɛ o ye k'a fɔ ko min ye sanji kɔni a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 38 de la min ye yɔrɔ 6 ye min ye sanpɛrɛn ale ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 6 la fiɲɛkolo fandanbada belebele o 4 o yera ko la min ye maa mun fatura waleya ninnu senfɛ sa o ye maa 23 ye maa 34 olu jogina waleya ninnu senfɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ sa maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na u bɛ taa se guwa 2,017 ma olu kɔni ji kɔlɔlɔ sera olu ma maa 16,437 ani 37 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka so kɔni olu tiɲɛnen don olu bolo min ye cɛlaka minnu bɛ a la o ye 3,600 ani 47 ye musow olu ye 4,100 ani 90 ye denmisɛnninlakaw ye 8,000 ani 600 ye min ye musomaninw ye sa olu ye 4,400 ani 95 ye cɛmaninw olu ye 4,000 ani 105 ye maa 1,000 yɔrɔ min dafirila o ye yɔrɔ 1,015 ye so minnu bɛ yen bi n'olu olu kɛlen ka degun sɔrɔ o ye so 1,414 ye yɔrɔ minnu bɛ yen fana n'olu bɛ sɔn ka bin olu fana sen bɛ o la yɔrɔ min bɛ yen n'olu kɔni cunna o ye yɔrɔ 1 ye min bɛ yen sa n'o ye ɲɛgɛnw ye sa ɲɔgɔn 540 ani 40 o de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ kɔlɔn 152 o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna kamamafɛn 837 ani 37 ji o taara ni olu ye min ye bagan misɛnninw ye o 404 o bɛ a la bagan kumabaw olu fana olu 66 bɛ a la nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa a ɲinina maaw fɛ fɛɛrɛ minnu fɔra k'u hakili t'o la gouvernement yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ji sigi tɛmɛsiraw ni ji siraw la maaw ka wuli ka bɔ yen minnu bɛ yen sa n'olu bɛ degun kɔnɔna na balo ka ɲini ka di olu ma min ye gouvernement yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa k'olu bila yɔrɔw la n'o ye piquew ye maaw bɛ se ka magɛn cogo min na ɲɛmaa ni o ye sanjiko ɲɛmaa ye n'o ye Bakari Mangane ye ale ko halisa ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la koyi ko min ye sanji kɔni ye ko o kɔni dulonnen don hali bi a ko sa ko min ye san ye ale kɔni bɛ sɔn ka na jamana fantan na wa fana ko a min ye a ji ka tiɲɛni ko bɛna bonya don nataw kɔnɔna na
sous directeur min bɛ nin ko in kunna n'o bɛ opération bɛɛ lajɛlen kɛ sa ani lakɔlɔsili n'o bɛ direction générale sapeur pompier tɔgɔ la colonel Bakari Daw ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔliso 9 ye bi ji donnen don olu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni maaw na se ka olu bɛɛ lajɛlen ekɔliso 9 maa minnu bɛ yen ni jiko gɛlɛya ji ye degun sera olu ma olu sigilen don o ekɔliso 9 kɔnɔna na bi a y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka tigɛ dɛmɛ bɛ se ka don olu bɛɛ lajɛlen ma cogo min ekɔliso 9 in kɔnɔna na baloko ale ni dumuniko ni sangeko ani furako colonel Daw y'a yira sa k'a fɔ dugudenw ɲɛna sa u k'u hakilila tigɛ nin waati in na jamana ɲɛmaa bɛ wuli ka jɔ la yaasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma baara ninnu hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲininiw fɛ cogo min na fa bɛɛ lajɛlen ka ji tɛmɛ siraw ji bɛ sigi yɔrɔ min na k'olu bɛɛ lajɛlen ye k'olu to yen pewu. Segu danganda ba ale fara kosɛbɛ Segu yɛrɛ masuruna na sa Tamani kɔnɔdimini ani Sebugu ko yen kɔni ji kɔni kɛlen don ka min ye jɛgɛmɔna olu nisɔngoya kosɛbɛ sabula ni ba kɔni fara jɛgɛ bɛ jigin wa jɛgɛ tɛ sɔrɔ o jɛgɛko gɛlɛya kɔni kɛlen don ka boso caman nisɔngoya nin waati in na wa u y'a yira fana k'a fɔ ko jɛgɛ yɛrɛ tɛ ye ɲɛna kuma tɛ k'a minɛ wa ba falen don tewu n'i ye jɔ fili cogo cogo a tɛ bɔ ni foyi ye wa a bɛna to Keba aw m'a fɔ yan ko aw ye jɛgɛ minɛ a bolo la ko funteni fɛ yan e ni Mementa ni Bumabel aw de ko ten dɛ ko jɛgɛ yɛrɛ de bɔra ka d'aw ma aw ko k'a tɛ Mementa sara tuguni k'a ma boso baara kɛ sani jɛgɛ taara yen nɔ fo i da fo dun na a tɛ Mementa wele ko min ye jɛgɛmɔnaw ye Segu marabolo la Keba u ko ko ni ŋɔni olu bɛ dugawu de kɛ Ala ka ji jigin joona n'o tɛ bɛɛ lajɛlen ni balo cogo don han a gɛlɛyalen don olu bolo nin waati in na n'an bɔra Segu an bɛ taa Jalasagu Bankas mara la Banɲangara kɔnɔna na a yɛlɛ don k'a fɔ sa ji kɔni kɛlen don ka min ye feerelikɛlaw sigiyɔrɔ minɛ o la bɔgɔndorondoro o de bɛ wuli nin y'a kalo kelen ye bi guwaw kɔni bɛɛ lajɛlen donnen don ji la olu ka yɔrɔw la feereli kɛ ka gɛlɛ jagokɛlaw bolo min ye sannikɛlaw ye olu yɛrɛ t'a dɔn u b'u munumunu cogo min simantigiw ni ɲɔtigiw ni malotigiw ka sisi tɛ ka da duguma n'a ma sumantɔ k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o la sa o kɔni y'a yira sa ko dugukolo yɛrɛ de sɛbɛkɔrɔ ɲiginnen don nin waati in na feere o gɛlɛyalen n'u bolo kosɛbɛ Jalasagukaw olu fɛ yen balo di kɛra Tomiyankaw fɛ yen maa 1500 olu kɔni ye balo sɔrɔ septembre kalo tile 3 baɲumankɛtɔn olu farala ɲɔgɔn kan sa min ye malo o kilo 50 sɔ kilo 20 min ye kilo litiri 5 ye o taara ka di maaw ma ka tila ka sefa wari 7000 fara a kan baɲumankɛtɔn minnu ye nin kɛ sa o ye Adaramali Afadi yaasa ka se ka maaw dɛmɛ nin waati in na yanni sumanw olu ka mɔ Motikaw fɛ yen guvɛrnɛri ale kɔni sera fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma anu ye ɲɔgɔn hakilila falen anu ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakili falen kɛ a ka baara tacogo la min ye laadalatigiw ye dugutigiw ni kintigiw ni musokuntigiw ka taa se tɔnɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma guvɛrnɛri n'u ye hakilila falen kɛ bɛn ni kerenya ka taa se mɛrilakaw ma u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na baara kɛcogo ɲuman na Moti guvɛrnɛri kɔrɔ n'o ye général brigade Dawuda Danbele ye a ko a ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye Moti bɛ se ka lafiya cogo min bɛn ni kerenya ni cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛna Moti kɔnɔna na cogo min na k'o ye ale ka laɲini ye Keba an bɛ taa Kayikaw fɛ yen Kayi APDP maaw u y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa Kayi lundi n'o ye nin nansara kalo in tile fɔlɔ ye APDP ka délégation belebeleba o taara Kayikaw fɛ yen yaasa ka se ka taa lajɛ sa u bɛna baaraw boloda cogo min na Kayi kɔnɔna na politiki maaw min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye ka taa se u yɛrɛ ka sigiyɔrɔ u bolofara kura min na sigi Kayikaw fɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di u ni dugudenw bɛ baara kɛ cogo di min ye taama in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye APDP maaw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ko in kɛnɛ kan maa minnu taara sa u ni dugutigiw ye ɲɔgɔn ye u ni kabilatigiw ye ɲɔgɔn ye u ni mɛriw ye ɲɔgɔn ye ka taa se min ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Ami ɲɔgɔn ye u ni ale fana ye ɲɔgɔn ye yaasa baara min bɛ yen n'o kalifalen don u la u bɛ se k'o kɛ ka ɲɛ cogo min na APDP maaw y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni taakunba kun ye min ye u y'u ni bɛɛ lajɛlen ka se ka masala u ni bɛɛ ka kuma u k'a lajɛ baara min bɛ yen n'o bɛna kalafa u ka bolofara la u bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye syndicats ye ani pharmacietigiw n'olu fana ye ɲɔgɔn ye baara bɛ kɛ cogo min na ka i yɛrɛma ko fɔ APDP ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra u ye Kɛmɛ i ka cɛ tun bɛ mission na koyi yɔrɔ ani Ismaël Marjalo commune 3 commune 2 maire kɔrɔ ale de tun ye délégation ɲɛmaa ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin taama in senfɛ Keba u kan ka bolofara min sigi APDP tɔgɔ la Kayikaw fɛ yen da donna o kuma fana na
a yirala sa k'a fɔ k'u taara a yɔrɔ yɛrɛ lajɛ yɔrɔ min kan ka bila sen kan ka se ka o baara in kɛ bi kayikaw fɛ yen u taara ka t'u ɲɛda o kan wa min ye APDP maaw ye u ni maa maa sigira ka kuma u ye ɲɛfɔli kɛ u ye aw kana siran nin ko in kɛ kun ye aw yɛrɛ de ka lakana ko ye baara min na sigi sen kan bugunatigɛ sɛbɛnw lakodɔnni an'u fɔli a y'aw jija a kana k'u fɔ gouverneur yɛrɛ ye bilasirali caman kɛ u ye u bɔra ale fɛ yen tuma min na kibaw ka sɔrɔ ka taa maire lakaw fɛ yen u bɔlen maire fɛ yen sa u ka sɔrɔ k'u kunda min ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Amiɲan ye ka taa bɔ ale fana ye Amiɲan ka taama fana bannen pewu u ka sɔrɔ ka taa min ye musokuntigi ale fɛ yen société civile maaw min ye Kayi dugulenw ka duba ye u taara olu fana fɛ yen u n'olu bɛɛ lajɛlen kumana waleya in sa k'a bɛ tali kɛ mun na ni APDP ka bɔliw de daminɛtɔ ye sa ka taa marabolo kɔnɔna na marabolo kɔnɔna minnu na sa u bɛna baara minnu kɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na yaasa baara min bɛ yen ni APDP kan k'o kɛ bolofaraw la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye u yɛrɛ ka se k'u ta n'u bila dɔn taama k'a ɲɛna kosɛbɛ sabula u taakun kun ye min ye o faamuna min ye baara ye a na taa sa marabolo wɛrɛw la marabolo minnu bɛ yen n'olu fana mago bɛ APDP la i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dɔn baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a ka sigi sen kelen kan min ye jamanadenw ye u ka faamuyali ɲuman sɔrɔ APDP ale ka baara la kɛba an bɛ t'e fa fɛ. Keba ko Malikura ta sira hukumu kɔnɔna na Général d'armée Asimi a ko k'an k'an ka finiw don o hukumu kɔnɔna na sa ministrew olu kɔni ye fini ninnu don kunu k'a yira maaw la k'a fɔ ko nin bɛna kɛ u taabolo ye don nataw kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye a ko an ka gesedalaw an ka kɔlɔkɔlɔ baarakɛlaw an ka kɔɔri k'a parata ya k'a tɔnɔ bɔ an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ye an ka finiw kɔnɔ ko maa minnu ka se k'o misali ɲuman yira k'o ye gouvernement maaw ye kiba u ka fini ɲɛna dɛ maa m'u kɔni delilen don Wage m'a don dɛ Sadio fana m'a don ani Dawudu Kasoge y'a don wa ɲɛ bɛ Kasoge la Kasoge y'a don Ntɔma fana a b'o fana kan na Alhamdu ta in y'a minɛ dɛ Bajalo fana a fana ka design ale ni n yɛrɛ kɔrɔmuso n'o ye Umu Salisɛki olu ta ɲɛna koyi Bamaram a fana bɛ kɛnɛ k'a ye kiba maaw a bɛ maaw fana kana donc an b'a fɔ n ko nin ye ko ɲɛbila de ye kiba komi ɲɛbila don o baaraw o de bɛna taa sigi sen kan salon international de l'artisanat n'o ye Siama ye ministre Mahmud Dafe ale ye ɲɛfɔli kɛ o la min ye ministre min bɛ yen n'o ye Alhamdu Agi Iliani ye ale fana tun bɛ a ko in kɛnɛ kan kiba baara ni baaradege ministre Umu Salisɛki o fana tun bɛ a kɛnɛ kan APCM ɲɛmaa n'o ye Madu Mɛnkɔrɔ ye bolola baarakɛlaw ka ɲɛmaa ba ale fana tun bɛ yen ani maa mafalen caman ka taa fara ISC lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ Famara Berete a ko kɛra cogo di tan 2025 seko ni dɔnko san bolola baarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ wa an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bosoda siraba don o siratigɛ de la bolola baarakɛlaw tɔgɔla suguba min bɛna sigi o salon international de l'artisanat du Mali Siama tako 5nan o baaraw bɛna kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la feba kɛnɛ kan Bamako. Labɛnw sabatilen don samɛ année de la culture kɔnɔ an b'a fɛ ka labɛn kɛ mais en même temps ka taa biennale fana labɛn tugu a la quoi donc ɲinan ta an ye thème min traité o ye lien min bɛ culture ni artisanat yɛrɛ cɛ kosɛbɛ voilà donc an y'o fɔ baara bɛna k'o kan mais laɲinibaw san tɛmɛnenw na an delila ka boucher yira ka boucher ne boucher fɔ kabini bigan bɛ commencer ka kan tigɛ i donna sogo bayɛlɛmali kɔnɔ mais i b'a kan tigɛ k'a boso ka sogo jeni k'a a tɔ bɛɛ bololabaara de donc an y'o yira ka tɛmɛ an ye boulanger ni pâtissier yira mais ɲinan an bɛna tintin nɛgɛ baara de kan nɛgɛ baara in bɛ kɛ sababu ye ka ko jumɛn ni ko jumɛnw kɛ voilà dɔgɔtɔrɔso hôpital minɛnw anw de b'a dilan mais ale kɛrɛfɛ métier fitinin dɔw bɛ yen olu fana bɛ jate bolola baara fɛ i n'a fɔ transport fitininw mototigiw
moto taxi tigiw katakatani tigiw ka ji kuloni bɛ boli ji kan ani minnu bɛ doni da u kala nin bɛɛ bɛ jate bolola baara ye an bɛna visibilité an bɛna ɲɛ kura di olu bɛɛ ma. Siyama tako duurunan in bonya ni karama talen don k'a di jamana kuntigi ma ani fo ka taa se fangabulon ɲɛma sabula jamana ɲɛmaaso janbe kosɛbɛ bololabaarakɛlaw la olu mun ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ sɔrɔ siraw ani jamana yɛrɛ tɔgɔ bɔli diɲɛ fantan naani kɔnɔ. Siyama lancement ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri bolo ka fara gouvernement maa caman kan. Ka yira k'a fɔ nin ko in ye ko ba ye Mali gouvernement bolo gouvernement ka ko de don o de kama gouvernement b'a financer. Mais le gouvernement a engagement le gouvernement est gaffé de là n'a pas voulu que Mali croit y tasra ka be samba fula di bioro sabama no be Mali tasra ni Mali ka nyeta be kofo aye atna kuma ba chama fo kono o kuma ba do de labina waliya ina 5e édition kono no ye ka Mali artisanat do bala Mali on se ka balo ko artisanat la chobina Mali artisan on se ka Mali on la dumuni cogo min na u bɛ se ka maliyɛnw habiller cogo min na ne hakili la o ye koba ye n'an b'a wele ko consommer local ani contenu local donc gouvernement ka hakilinaba y'o ye ni o jɔnjɔn bɛ an ka ministre des finances et de l'économie bolo u y'a baaraw boloda pour que commande ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka sabati an ka artisanw na pour que sɔrɔ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Donc hakilinaba de don n'a bɛna kɛ sababu ye ka na ni yelen kura ye jamana kɔnɔ donc o la an bɛ jamana kuntigi fo dan tɛ foli min na a y'o hakilina ɲuman sɔrɔ ka d'a kan a ye san in di seko ni dɔnko ma ale de ko ɲinan san 2025 ko k'a kɛ artisanw ka san ye bololabaarakɛlaw ka san pour que bololabaarakɛlaw fana bɛ se ka bila don baara cogo min na a ko seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ sinsinbere Mali kura bɛ se ka waleya cogo min na. An b'aw yɛrɛ la k'a fɔ siyama ninnu donni kɛnɛba in kan bololabaarakɛlaw kun kɛn bɛ k'u seko n'u dɔnko yira k'u ka minɛnw dilan k'a bila minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan u taara munumunu salo kɛ yaasa ka t'u ɲɛda an ka jamana bololabaarakɛlaw ka fɛn dilannenw u ka baara cɛɲiw o mun ye minisiriw la sewa kosɛbɛ ni o ye baara kunfɔlɔw yiralen yanni donko fɔlen cɛ febaki kɛnɛ. Keba an bɛ taa Keɲeba lakana maaw n'u bolominɛw o kalifalen don maa min na Keɲeba kɔnɔna na polisiw ta fanfɛ o ye commissaire principal de police Musafa Kante ye a n'a ka dankan n'o ye Maju Sise ye utu kalo tile 27 u ye wulikajɔ min kɛra sewa ni baara ɲuman kɔnɔna na siganama 6 u sera ka u tɛgɛ da olu ka waleya la waleya minnu na ni moto suɲɛ yer'o la téléphone portable suɲɛni ani maaw bolola minɛ nafama wɛrɛw olu yer'a la Musafa n'a ka maaw n'o ye Musafa Kante ani Maju u y'a yira sa ko wulikajɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ maa dɔ de bɛ yen ale nana damakasi kɛ polisiso la commissaire ye k'a fɔ ko ale kɔni ma foyi faamu ale bololaminɛw olu tununa wa min ye nin ko in ye ale b'a fɛ polisilakaw ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri o fɔ Musafa ye a y'a ka bɛɛri maaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye brigade de recherche ye dabu ye sunatu ye ko ka fɛn wɛrɛ lajɛlen sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ cogo min sɛgɛsɛgɛli senfɛ u taara fɔ balandugukaw fɛ u sen na Keba kuluwo tɛ kuluwo ye tabakotokaw u y'olu bɛɛ lajɛlen don u sen na ka taa se fo Keɲeba yɛrɛ ni tabakoto o cɛ ma u donna du dɔw kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u ka jateminɛw kɛ siganamaw fɔr'u ɲɛna k'u bɛ yɔrɔ min Keba fo ka t'u bolo da u kan an'u bololaminɛw u taara bɔ mun kan moto 8 téléphone portable 20 min ye ordinateur portable 2 ale ni drogue a bɛ fɔ ma ko kayu H6 ale ni tramadol ka taa se maramafɛnw ma sa n'o ye muru ni bese ni tamaw ye o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ tile o tusukuba de u y'o fana ye ani bololaminɛ nafama wɛrɛw min ye Musafa ka cɛdenw ye a nɔgɔnin fɛ u ye maa baden olu wele ka ɲininkali busamusɛn kan u la olu cɛman sa u ye 6 ta fɔlɔ o ye SK n'u b'a wele ale ma ko Duse si ye 119 YD Keba
ni ye commando ye Musafa ye policier o ana to dota la o ko YD u b'ale wele ko commando ale san 36 ye MD san 29 MD wɛrɛ fana b'a la o ye san 23 ye MSC o ye san 19 ye MK san 25 ninnu bɛɛ lajɛlen bilara ka taa Musafa fɛ kiiri sigilamaw ka bolo kan keɲɛbakaw olu ka procureur ka ci ka taa ale fɛ yen polisiw ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri a bɛ tali kɛ Kayi polisisoba ale ka ɲɛɲininiw hukumu kɔnɔna ka ɲɛsin polisi yɛrɛ direction ba n'o ye contrôleur général de police Yusu ka laɲiniw ye maaw n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min ale fana sɛmɛnen don min na sa o ye ministre Dawudu ye o ka ladilikanw ye an'u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kɛcogo ɲuman ye Keɲeba polisiso ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn Musafa n'a ka cɛdenw k'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ko a kan tɛ a nɔfɛmaw ko k'olu fana fo Musafa sa a ko b'a min ɲini dugudenw fɛ u ka to baara la u ni wolomasiri tabaw fɛn o fɛn bɛ n'u y'o ye u k'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen nakun ye u ka basigi n'u ka lafiya sɔrɔli ye yaasa min ye u yɛrɛ fana bɛ se k'u jɔ niyɔrɔ fin cogo min na u yɛrɛ ka lakana ko ale hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kununko surɔ Samata Sɛgɛw Coupe du Monde ale ɲɛbila farikolo ɲɛnajɛw tile 7 hukumu kɔnɔna na Mali ale tun bɛ ka min ye Comore bisimila Mauritanie dugu tɔgɔ di Marocains fɛ yen Berkane de tɛ wa olu yɛrɛ ni Sarmaliens de la ka jouer Coupe CAF la o an ka ballontan taara kɛ Keba min ye an ye baara min kɛ surɔ o b'an ka kulu 3nan ye an kɔni ye ninnu minɛ ka vert k'u la ka jaune k'u la ka tila ka rouge o de don dɛ n'an ye maa sɔrɔ an ɲɛ sisan an ka taa don dɛ Kamori yanni ale ka penalty don o y'a sɔrɔ Nelson Derdolais ye celu dayɛlɛ ka bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ min ye Lasana ale nana dafa 3nan na 7-0 min ye Samata Sɛgɛw ye u jɔyɔrɔ a yɛlɛmana sabula kuru 12 o de b'u bolo bi u bɛ 3nan la Madagascar ye kuru 13 ye min ye Ghana ye ale ni Chad ye filaninbi kɛ kununko Chadkaw fɛ yen 1-1 Ghana o bɛ kuru 1 ni fara ale ta kan tile 8nan na sa Mali anw kan ka taa Ghanakaw fɛ yen yaasa ka se ka taa an ka jɔnjɔn an'an jɔyɔrɔ ka sinsin o ye o don ye Keba farikolo ɲɛnajɛ in n y'a f'i ɲɛna cogo min a ɲɔgɔnna caman de tun bɛ ka kɛ farafinna n'o ye tile 7nan in ye an bɔra sa k'a fɔ Ghana ni Chad o kɛra 1-1 ye Angola ale buruna Libi ɲɛkɔrɔ 1-0 min ye Guinée Bissau ye ale ni Sierra Leone ta kɛra 1-1 ye Madagascar ale 2-0 kɛ Centrafrique la Île Maurice ale buruna Cap Vert ɲɛkɔrɔ 2-0 min ye Sao Tomé et Principe ye ale fana buruna Guinée Équatoriale ɲɛkɔrɔ 3-2 Algérie ale se sɔrɔ Botswana ka 3-1 min ye Cameroun ye ale 3-0 kɛ Eswatini na Mali ale fana ye Comore minɛ ka 3-0 kɛ o la Tunisie fana ye 3-0 kɛ Libéria la Keba nin ye jaabu ye an ye minnu sɔrɔ min b'a to sa farafinna tile 8nan ale fana baaraw bɛna sigi sen ka sɔɔni Coupe Super Coupe Assimi Goïta jɔnjɔn kɛnɛ a sera ka b'a Keba n'Ala sɔnna ma kari tɛ Moti contre Kulukoro Kitadun ni segu cira Kitadun a ma ja Tumutu kɔni ye gwankɛ ɲina Tumutu ye pulu bɛ k'a ban maa si ma Tumutu dasi Keba ko finali dimanche do Mamadu Konate la Moti contre Kulukoro ninnu fila bɛɛ lajɛlen u ye kupu in ta koyi Moti delila k'a ta Kulukoro yɛrɛ y'a ta salon finali kɛnɛ kan sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko ɲɛnajɛba de bilalen don sen ka Keba ɲɛnajɛ fɔlɔ ye mun ye tɔnw yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ kelen k'u yira maaw la min ye seko ni dɔnko tigilamaaw ye artisiw olu bɛ t'u bila o fila ni dɛbɛ la n'o banna sa parachutisiw n'o ye commando paraw ye olu bɛ jigin ni para ye ka sɔrɔ ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen daminɛ min ye finali ye sa Moti contre Kulukoro ala ka seba se nka an b'a se k'a fɔ sa denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen gagné dimanche don ni ala sɔnna ma farikolo ɲɛnajɛ ye aw n'a ye directement na Jani ale sanfɛ i n'a fɔ a ye dayɛlɛ ye cogo min na min ye kupu yɛrɛ ɲɛmaya bɛ maa min bolo Keba o ye colonel Mamadu Serifu Tunkara ye an b'a fana fo a n'a ka kurubu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen seri n'a tɔw ko baara ko a taacogo ɲɛna ni ala sɔnna ma dimanche an bɛna taa far'o kan ye Mamadu Konate la finali kɛnɛ k'ale kɛ k'a ban pewu Keba an b'an ka kibaruya kuncɛ min o man di an ka karamɔgɔ n'o ye professeur Umar Kanute ale tɛ maa dogolen ye
Musa Tle la denmisɛnninw ka parti bolofara min n'o ye ING min ye ale tun y'o secrétaire général ye min ye fanga bin nalen kɛ min kɛ Umaru Kanute ala y'a garisɛgɛ don wasadenya la sigida 4nan o kɔnɔna na a y'o kɛ MPR tɔgɔ la Umaru Kanute nin waati in na a yɛrɛ kɔni tun bɛ baara la fana faso ka cakɛ baaradaw la danaya kun dara ka yɔrɔ caman na école karamɔgɔ don ENSUP la a ka kalifa ala y'o minɛ a la septembre kalo tile 7 san 2025 ni ala sɔnna ma a ka janaja o bɛ kɛ bi juma lansara mana seli a yɛrɛ ka so Amdalayi ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ sa ko min Umaru Kanute ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ min na ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jama ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na janni ka kunnafoniw la ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sabali ɲuman k'an ye ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ bi sunkalo mawuluduba in hukumu kɔnɔna ani jumaba in hukumu kɔnɔna na a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da